Maliba fɔli kanubagaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Maliba fɔli kɛnɛ kan bi wulada in na, k'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen danse Maliba kɛnɛ kan. An ka foli bɛ aw ye, aw minnu bɛ aw abonné an ka page YouTube la ani an ka page Facebook, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Ko halisa a ye taga ɲɛ ka to k'aw abonné an ka page la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa, bi wulada in na, an sɛnsɛnna ka se an ka belebele dɔ ma. Mali dɔnkilidala don, artiste don Mali in kɔnɔ, n'an b'a fɔ a ma ko zikiridala don. A tɛna bɛn bilen k'a bila dangirida la, an bɛna yɔrɔ d'a ma, a bɛna a tɔgɔ ni a jamu fɔ an ye ani a bɔyɔrɔ. Ani tile ne fa. Baasi tɛ yen, i ɲuman nana. Alhamdulillah. A y'i danse Maliba fɔli kɛnɛ kan. Bisimila. Ayiwa, a ka di lamɛnbaa ye nin wagati la, i ka sɔn ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Bon, ne tɔgɔ ye Babilen Jara ye ka bɔ Nɛgɛla. Ayiwa, k'ale tɔgɔ ye Babilen Jara ka bɔ Nɛgɛla. Babilen Jara. Naamu. I Jara. Nba. Bamanan. A ye koloba kari. Alhamdulillah. Ayiwa, ɲininkali dɔw b'an bolo ka tɛnku i la, i n'a fɔ i yɛrɛ b'a dɔn cogo min na i ye dɔnkilidala ye Mali kɔnɔ. O ɲininkaliw tɛ dɔwɛrɛ ye, i ye zikiridala ye. Ayiwa, n bɛ fɛ i k'a fɔ i lamɛnbaaw ye bi wulada in na, i donna zikirida in na cogo di, ani i ye zikirida in kanu ka don a la cogo di? Alhamdulilayi rabbil alamina, i ka ɲininkali o diyara n ye. Zikirida filɛ nin ye, ne yɛrɛ de y'a kanu k'a fɔ Ala tɔgɔ don. A bɛ kɛ ka silamɛw ɲɛnajɛ, ɲɛnajɛ wɛrɛ foyi tɛ silamɛw la fo n'a kɛra Ala majamuni ye ani kira majamuni ye. Donc ne ye n sigi k'a jateminɛ, bon n bɛ se ka dɔɔnin k'a la, n donna a la k'a kɛ inshallah. Ayiwa, o zikirida, i bɛ se k'a fɔ an ye a daminɛna waati min na wa? Bon, n ye zikirida daminɛ ɲinan kan ka kɛ a san 15 ye. Ayiwa, a ye zikirida daminɛ ɲinan ye a san 15 ye. Hakili la lamɛnbaaw ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ kun kan. Ayiwa, halisa Jara, an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni ɲininkaliw ye halisa. Ka e ɲininka, yala zikirida ani dɔnkiliw u ka ca, bɛɛ n'i ka genre don Mali musique kɔnɔ, danfara jumɛn bɛ zikiri ni dɔnkili tɔw cɛ? Bon, n'a fɔra ko zikiri kɔni, zikiri de ye ka se ka fɛn fɔ min bɛ adamadenw hakili jigin lahara don na. N'a fɔra ko zikiri, ne y'a faamu ka kɛ min ye, zikiri yɛrɛ kɔrɔ arabukan de don, a bamanankan kɔrɔ de ye ko tasi. Donc o de ye danfara ye ani o de ye danfara ye ani misigi tɔw cɛ. Ka Ala majamu. Voilà. Hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ nin na, aw ni ne an bɛɛ bɔra kunpan o yɔrɔ la. Halisa an bɛ taa n'i ye Babilen. I n'i ye zikiridalaw caman ye, i b'a sɔrɔ modernisation nana. Misigiw ba bɛ ka yɛlɛma. Yala o yɛlɛmani kɔnɔna la, e ka taabolo ye jumɛn ye? Voilà, bon, ɲɛnɛmaya kɔnɔna na, bɛɛ n'i ka taabolo don. Sinon ne yɛrɛ y'i sigi ka zikiri jateminɛ ani fɔli mun bɛ ka kɛ sisan, a bɛɛ lajɛlen ye kelen. An bɛ se k'a fɔ ko dɔnkili sisan, zikiri an b'a fɔ ko dɔnkili, parce que i b'a sɔrɔ n'a fɔra ko zikiri sisan, i kan ka kuma Ala n'a ka kira ani mɔgɔ ɲumanw bɛ diinɛ baara la. Ɔ mɛ sisan komi diɲɛ nafolo ko in nana fara a kan, o ye mɔgɔ caman tunu zikiri dacogo la. Ayiwa, i da sera yɔrɔnin dɔ ma sisan ko diɲɛ nafolo ko donna a la. An b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ wele kɔɲɔw ni mariagew la. Yala e taabolo ye jumɛn o ta fan fɛ? Bon, kɔɲɔ ni mariage ninnu a bɛɛ ye kelen ye, mais silamɛw de b'i wele i ka taa u ka kɔɲɔ kɛ, ka taa Ala tɔgɔ fɔ u ye. Bon, min bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko u ye diinɛ mɔgɔ ye, kɔrɔ wɛrɛ si tɛ zikiridala wele la ka taa i ka kɔɲɔ na, e bɛ ka taa fɛn min bɔ k'a yira dɔrɔn ko ne ye o sira mɔgɔ de ye. Ayiwa, jati faamuyali sɔrɔla o ɲininkaliw la. Mais o n'a sira na sira fɛ, an b'a ye zikirida kɔnɔna la, o caman bɛ kɛ, jeliw bɛ wele ka na, majamuni bɛ kɛ, wari bɛ di. Yala baasi t'a la? Bon, o majamuni ni o wari di mun filɛ ye, o baasi foyi tɛ o la, sabu e bɛ ka baara dɔ de kɛ, olu fana bɛ k'a bɔ o kun k'a di de k'a fɔ ko a diyara a ye. Donc e fana m'o minɛ, sabu e ka baara don, e fana ka ɲɛnɛmaya fana latɛmɛ cogo de bɛ o la. Ayiwa, halisa an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o ɲɛnajɛ kelen kɔnɔna la Babilen. Ka e ɲininka n'a sɔrɔ o ɲɛnajɛ nin kɔnɔna la, n'a sɔrɔ i kɛlen don ka concert labɛn, wala yala n'a sɔrɔ i ye concert kɛ ka tɛmɛ i ni mɔgɔ wɛrɛw? Bon, ne ye concert kɛ ka tɛmɛ, bon n ye kɔɲɔ kɛ ka tɛmɛ, mais concert ninnu, concert a ma concert ɲɛnamaw kun tɛ. Ouais. I bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a gɛlɛyaw cogoya la, mun y'a to a ma kɛ ɲɛnama ye kosɛbɛ? Voilà, sabu min y'a to a ma kɛ ɲɛnama ye, bon fɔlikɛminɛn yɛrɛ o ti ne bolo, i y'a faamuya. Fɔlikɛminɛn ti ne bolo, o ye kelen ye. A waati ne ni mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, Bon, n ka dɔnkili lamɛnni tun ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Jaati, hakili la faamuyali sɔrɔla o fana yɔrɔ la. Donc welekan bilalen don halisa i kanubagaw ma ko a ye na k'aw ka fɔlikɛla, aw ka dɔnkilidala dɛmɛ ni fɔlikɛminɛnw ye, walasa a bɛ se ka minɛn sɔrɔ ka aw ɲɛnajɛ, aw minnu kɛra a kanubagaw ye zikirida nasira fɛ. Halisa an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye, Jarakɛ. Yala i ka dɔnkilida in kɔnɔna la, i ye album dɔw bɔ? N ye album dɔw bɔ, a ka ca kosɛbɛ. A bɛ taa joli ɲɔgɔn na? Bon, a bɛ taa fo 5 ɲɔgɔn na. 5 ɲɔgɔn. Est ce que i bɛ se ka o dɔnkili kunkurunin d'an ye i ka album kɔnɔna la, n'a tɛ kɛ baasi ye? Non, o tɛ kɛ baasi foyi ye. Ayiwa, an b'i lamɛn nin waati la. Ni Ala sɔnna. Allahu hakun wahidu, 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 aw ma sɛmɛ fama ala labi, Allahu hakun wahidu. Allahu hakun wahidu, aw ma sɛmɛ fardun masalabi, Allahu hakun wahid. Ala min ye dugukolo di an ma, Allahu hakun wahidu, Allahu hakun wahidu. Ala mana sɔn ko min ma, o bi kɛ, Allahu hakun wahidu, Allahu hakun wahidu. Ala mana ba fɛn min ma, o ti kɛ, Allahu hakun wahidu. Aa, hakili la lamɛnbaaw, aw fana na nisɔndiya ko dɔnkili jara kosɛbɛ. Halisa Babilen kan a b'a cogo kɔrɔ la. Halisa an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ɲininkaliw kɔnɔna la. Halisa, yala nin baara in kɔnɔna la, i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, live bɛ kɛ fɔlikɛla kow ta fan fɛ, yala i ye mɔgɔ ɲini walasa i ni mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn faamuya baara ɲɔgɔnya kɔnɔna la wa? Wa n y'o mɔgɔw ɲini. O mɔgɔw, o dɔw yɛrɛ ye n ka studio tigi ye, n ka son bɛ dilan yɔrɔ min. Wala ni o ni a ka mɔgɔ damadɔ bi fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ, an ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ. Ayiwa, yala musicien b'i bolo a baara ta fan fɛ? Bon, musicien tɛ n bolo a baara ta sira kan. Yala i hakilina ye ka musicien ɲini don nataw la, komi jamana in ko bɛɛ ye live ko ye sisan? Wayi wayi wayi, don nataw la hakilina ye n'i y'o sɔrɔ, a ka di n ye tiɲɛ yɛrɛ la. Ayiwa, halisa o baara ɲɔgɔnya ta sira fɛ, n bɛ ɲininka, yala i ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, i n'a fɔ studio b'o la, n'a sɔrɔ manager fana b'i bolo i ka nin baara in kɔnɔna la, ani jɛɲɔgɔnya wɛrɛw, i n'a fɔ partenariat, n'o bɛ i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ, n'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye o ko kun kan? Bon, ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka baara kɛ studio ko sira kan, bon, jɛkulu ko sira kan, ni mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ ka baara kɛ a sira kan, n'Ala ka jɛ. Ayiwa, halisa k'a fɔ aw ye k'aw sɔgɔlen don Maliba fɔli la, a ye taa yen k'aw abonné an ka page YouTube la ani an ka page Facebook. Ko n'aw mago bɛ kunnafoni o kunnafoni la, an ka nɛgɛjuru sira o bɛ ka tɛmɛ dugu ma, aw bɛ kɔngɔli kɛ dɔrɔn, kunnafoni jɛlen bɛ di aw ma a waati la. Halisa Babilen, an bɛ segin ka na i ma tuguni, i n'a fɔ an bɔra ka baara ɲɔgɔnyaw fɔ cogo min na, o baara ɲɔgɔn kɔnɔna la, yala projet b'i bolo don nataw la musique kɔnɔna la, zikiri da ta fan fɛ? Wa n ka jate kɔni na, ni Ala ye baara sabati k'a ɲɛ n bolo ka taa ɲɛfɛ, projet bɛ n bolo, n yɛrɛ b'o dɔn, nka n bɛ wele kɛnɛ mun kan, n b'a dɔn olu kɛcogoya la, k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ni ɲɛ sɔrɔla ko la, donc projet bɛ sɔrɔ inchallah. Ayiwa, i ye ɲininkali dɔ jigin kɔnɔ o weleliw ta fan fɛ, yala e ni zikiridalaw, aw baarakɛɲɔgɔnw ka ca, cɛmanw b'o la, musomanw b'o la, e n'u ka jɛɲɔgɔnya bɛ cogo di? Bon, n'u ka jɛɲɔgɔnya foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kɔ, cɛman b'a la, musoman b'a la. Ayiwa, i n'u caman, i ni dɔw ye live kɛ, fitinin kɛ ɲɔgɔn fɛ? Wayi, o mɔgɔ bɛ yen. O ye jɔn ye, i bɛ se ka dɔ fɔ an ye? O ye Ibrahim Kulubali ani Haruna Sangare. Ayiwa, olu fana ko u ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔ nin wagati la. Halisa Babilen, an bɛ taga n'i ye ɲininkaliw ta sira fɛ. Yɔrɔ baara o baara n'i y'a daminɛ, surtout aw ka baara ye, a ma nɔgɔn. I bɛ taa yɔrɔw la, i ni jamaw bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na. Yala e ni jamaw cɛla bɛ cogo di? Bon, an ni jamaw cɛla la, bon, kanu ka bon jamaw fan fɛ, mais k'a fɔ ko degun dɔ bɛ an ni jamaw fan fɛ, o tɛ an ni jamaw cɛ. Du kɔnɔna kɔni baasi foyi tɛ yen, parce que ne yɛrɛ ye n ka fɛn bɛɛ ye, ne ka zikirida bɛnnen don ne ka mɔgɔ bɛɛ ma, baasi foyi t'o la. Ayiwa, jate hakili la faamuyali sɔrɔ o la, lamɛnbagaw, baasi foyi tɛ yen a ka du kɔnɔ ani jamaw cɛla la fana. Aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen welelen don, n'aw mago bɛ kungo o kungo la, k'a wele o kɛnɛ kan, ko Babilen labɛnnen don k'a ka ɲininkaliw bɛɛ jaabi. Halisa an bɛ taa ni ye ɲininkaliw la. N'i ye baara o baara daminɛ, i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la, nɔgɔya fana b'a la. Yala i ye gɛlɛya ni nɔgɔya jumɛnw sɔrɔ nin baara in kɔnɔna la? Bon, zikirida in kɔnɔna na, n ye gɛlɛyaba sɔrɔ a la min ka gɛlɛn kosɛbɛ, sabu baara daminɛ la, mɔgɔw tun bɛ n neni. N bɛ sabu tɛ a sira kan, n bɛ kɔrɔfɔ bon ko baara kuntan don. Bon n banni baara bɛɛ ma ko zikiri da. Ne o y'a sɔrɔ n bɔra kalanyɔrɔ Tubakura. Bon n bɔlen kalanyɔrɔ Tubakura, n nana san kelen o fa banna. Mais o y'a sɔrɔ n bɛ zikiri da. Bon zikiri da in kɔnɔna na, mɔgɔw bɛ n wele ni banni kɛra u ka du kɔnɔ, u bɛ n wele, n bɛ taa sigi ka mɔgɔw ɲɛnajɛ ka Ala tɔgɔ fɔ. Dɔnkili mun ni diɲɛ ko kuma t'a la, fɔ lahara ko kuma. Bon mɔgɔw bɛ sigi k'a lamɛn. Yɔrɔ ni kɔni ye mɔgɔ kɛtɔ k'i wele ka taa dɔnkili da sisan la, i b'a sɔrɔ nafa dɔ de bɛ o kuma na. An ka concert dɔnkili ninnu tɛ se ka da su dalen dugu ma ka da o kunna. Donc ne dɔnna o sira de kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais yɛlɛma nalen, an fana nana ni yɛlɛma ye. Donc ni n welela o la, o zikiri dacogo bɛ yen. Ni n welela kɔɲɔ fana na, o zikiri dacogo bɛ yen. Bon gɛlɛya min y'an sɔrɔ a kɔnɔ, mɔgɔ minnu ni zikiri laminɛ, olu tun tɛ se. N y'o de fɔ kuma daminɛ na, olu tun tɛ se. Bon o puis fɛnɛ k'a daminɛ o waati fɔ sisan, an bɛ se ka dɛmɛbaa jɔnjɔn de sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ ka se ka baara in kɛ ka lafiya. Ayiwa, i yɛrɛ ye dɛmɛbaga ko fɔ sisan. Yala ni gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi, i ye mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ k'i dɛmɛ i ka baara in kɔnɔna la? Bon n ye mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ min bɛ ka n dɛmɛ dɔɔni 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 dɔɔni. Ayiwa, i bɛ se ka o tigi tɔgɔ f'an ye n'a tɛ kɛ baasi O ye? Fanba o ye n ka studio tigi de ye, n bɛ segin o kan, n'o ye Jɔnni Kɔnɛ. Ayiwa, ko Jɔnni Kɔnɛ, a ka foli o bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ, ko a ni ce ani yɛrɛ ye. Ayiwa, i ye gɛlɛyaw fɔ sisan, hakili la nɔgɔyaw fana b'a la. I ye nɔgɔya minnu fana sɔrɔ a la, i ye nafa mun fana sɔrɔ zikirida kɔnɔna la, n'i bɛ se k'i da don o fana na, i kanubaaw b'i lamɛn. Wa n ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ a la, sabu a dɔnni sisan k'a fɔ ko nafamafɛn don. Donc mɔgɔw tora ka n wele. Donc ne yɛrɛ delila ka taa Lajinɛ zikiru la, n delila ka taa Burukina. An ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen ko Seki Sore, mɔsi karamɔgɔ don, a filɛ Buguba la. O ye n wele ni san damadɔ bɔ, n'o bɛ taa n bɛ zikiri da o nɔfɛ. Donc n bira n nalen yan fa fɛ, n to ka nafoloninw sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Donc sisan n ye nafa min sɔrɔ a la, o ye mɔgɔw ye sow jɔ ka di yan, mɔgɔw ye motow san ka di yan. Donc n bɛ se k'a fɔ o ye a nafa fɔlɔ fɔlɔ ye. Kanu bonyana mɔgɔw yɔrɔ, n bɛ wele ko caman na, n kɔni tɛ fɛn sɔrɔ. Ayiwa, hakili la lamɛnbaaw ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ la. A ye nafa minnu sɔrɔ ani a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka nin baara in kɔnɔna la, hakili la aw caman ye nafa faamuyali caman sɔrɔ o yɔrɔ ta fan fɛ. Halisa Babilen, an bɛ taa n'i ye halisa o ta fan fɛ k'a ye ɲininka. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kuma daminɛ la, danfara caman donna musique ta fanfɛla la sisan an bɛ don min na i ko bi. E yɛrɛ bolo, fɔlɔ an tun bɛ dɔnkili da cogo min na ani bi, danfara jumɛn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ, ani jumɛn nafa de ka bon ka tɛmɛ jumɛn kan? Bon fɔlɔ an tun bɛ dɔnkili da cogo min na ani bi ta, olu ti kelen ye. Danfara belebeleba de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Par exemple, n'i y'a sɔrɔ danfara ye 200 ye sisan, i b'a sɔrɔ sisan ta in ye 50 ye, 150 bɛ ani fɔlɔ ta in cɛ. Sabu fɔlɔ an tun b'a da, mɔgɔw bɛ sigi. Hali bi ne yɛrɛ ye zikiri da sanbonda la, mɔgɔw bɛ sigi f'u bɛ kasi u ɲɛji la. O ye dɔnkili n'a tagabolo ye. Ɔ mais n'i ye sisan zikiriw jateminɛ, o tɛ se ka da sisan, parce que bɛɛ mago bɛ fɛn dɔ de la, parce que i bɛ fɛn dɔ de kɛ min b'a to i bɛ diya mɔgɔw ye ni i bɛ fɛn sɔrɔ. Sisan zikiri da caman kɛra o de ye, i y'a faamuya? Donc fɔlɔ ta ani sisan ta, danfaraba de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa Babilen, faamuyali sɔrɔ o la. Ko ka taa ɲɛ ka i ɲininka, nin baara in kɔnɔna la, ani karamɔgɔw ni alimami caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Yala gɛlɛya tɛ ani karamɔgɔw cɛ nin baara in ta fan fɛ? Bon o min filɛ o ye, gɛlɛya foyi tɛ ne ni karamɔgɔ cɛ, sabu ne yɛrɛ ye an ka dugu karamɔgɔ ye. Kalandenw min ne bolo, ne b'o kalan. N y'an ka dugu alimami fɛnɛ ye, n ye zikiridala ye, n fa ye dugutigi ye. Donc karamɔgɔw yɛrɛ bɛ ne wele u ka kungo la. Ne bɛna Bamakɔ yan kuma bɛɛ wajuliw la ni karamɔgɔw. Mais kuma caman na, ni ne nana, ne tɛ wajuli kɛ, ne bɛ zikiri de da. Wa caman fɛnɛ, o ye siyɛnbonda de ye. Jati faamuyali sɔrɔ o la. Ayiwa, an bɛ ka sɛnsɛn ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la. An bɛna yɔrɔ di an ka invité belebele ma nin wagati la, a ka dɔnkili kunkurunin d'an ye. O kɔfɛ, folikan laban min b'a bolo, a k'o fɔ lamɛnbaaw ye ani Maliba fɔli yɛrɛ kɛnɛ kan, a k'o folikan laban di, an ka sɔrɔ ka kɔfara ɲɔgɔn na. Ayiwa karamɔgɔ, min lamɛn. Alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dande Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dande Allah. Ne bi ne sinsin ni Allah tɔgɔ ye, faama Ala min ye ɲɛnɛmaya di anw ma, anw ma an sinsin ni Ala tɔgɔ ye. Ni ya ne miiri ya Muhammadu la. la ani kira laban Muhammadu la saya bana ye ka Muhammadu minɛ faama Ala ya o tunu aw na la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dande Allah Allah. Aa o diyara a hakili la kanubagaw aw fana na nisɔndiya an fana fɛ nin wagati la. Ayiwa karamɔgɔ Babilen, folikan laban jumɛn bolo ka lase i kanubagaw ma ani Maliba fɔli yɛrɛ mɔgɔw ma nin wagati la? Bon, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli min sɔrɔ ka se Maliba fɔli mɔgɔw ma, u bɛ baara min na nin ye anw dɔnkilidalaw ani zikiridalaw, nin ye an bɛɛ jɛkulu bɛɛ, nin ye bɛɛ dɛmɛ sira de ye. Olu ka hakilina de ye ka se ka an dɛmɛ n'an bɛ dibi la ka se ka an bila yeelen na. Ɔ ne yɛrɛ filɛ sisan, ne sigilen filɛ yeelen na nin ye, mɔgɔ caman bɛ na nin lajɛ o. Ɔ o ye olu ka hakilina ɲuman ye. Bon, an b'u fo u ka baara ɲuman la, k'u ni ce u ni baraji. Merci beaucoup. O kɔfɛ n kanubagaw n bɛ olu fana fo. Bon, an bɔra ka nin min kɛ nin ye, an kɔni mago bɛ dɛmɛ de la kosɛbɛ. Bon, an b'u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri fana na, parce que n'i y'a mɛn ko mɔgɔw b'i kanu, fɔ i fana ka kɛ mɔgɔ majiginnen ye. Ni mɔgɔw tugura i kɔ k'i bɛ se fɛn dɔ la, n'i yɛrɛ bonyana o ma dɔrɔn, donc dɔ bɛ bɔ kanu na. Tuma bɛɛ e bɛ i n'a fɔ olu ka jɔn de. Donc an b'u fo u ka kanu na, u ni ce. N'olu tɛ anw ti kɛ foyi ye. Ayiwa karamɔgɔ Babilen, i ni ce, i fana sɔnna ka na an ka kɛnɛ kan, an fana b'i fo o la. Ko i ni ce i yɛrɛ, halisa Ala ka taa ɲɛ ka dɔ fara baara yiriwali kan. Ayiwa an kanubagaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Maliba kɛnɛ kan. Kumakan laban dɔ fɔra kuma in na sisan ko yɛrɛmajiginlenya, hakili la an bɛɛ n'a nafa sɔrɔ o yɔrɔnin ta fan fɛ. Ani an ka foli bɛ aw bɛɛ ko aw ka émission Mali de tun don, fɔlikɛlaw ka kɛnɛ ani artisiw ka kɛnɛ, seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka kɛnɛ, ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.